Balima Anyokma très urgent. Balima bien lundi 6 juillet 2026. Balima ou Amboraka information télémani fla de soro. Donso ka porte-parole nous va faire debout sagara abora ako. Ko mamunumbe ko ka tero deme ko ka Mali kele bi ko ka ta sebare kani fona. Ko do retede ko Mali sora sinya moko do didu. Mena kalame jekara je ñogon fe. Information flana mumbe Malien Bina jaraka mogo ye tieni ke ne kuma do kani mentaro ni tiendo de mais m'a vérifier quoi kana kambe ko yuwaru ye tieni do bekun ye tieni do ali do so re ko ye tieni do yi ala nyokuma fona me manga soutien be Mali armée anga soutien be donso fona yi donso au dans ko vraiment on est de cœur ensemble donc a fanyana Mali on ngene information de soro mena kala o ne ranga je kala me nyoko fe Monde be Malien a révélation be de anga janga nyoro la me généraux nebena min faye wallahi billahi tallahi fama jugu ye fama chaque généraux nebena min faye wallahi billahi tallahi fama jugu ye fama de fama jugu ye fama de fama e sorasi de we ko jugu me sorasu la de ko jugu be sorasu yere de tula mogo de be sorasu yere tula munu be kataka u ka position di terror ma nunu de be marfatigi de nyen de be a sigile ma bolo ko kelen ama kelen fama halibi anga janga kuma to la me nebena min faye wallahi billahi tallahi fama jugu ye fama de fama jugu ye fama de halibi aba laje fama kunda mo munu tege be jede su bolo sa noto siga dukana chibare atika ke aya laje fama jugu na be ayo bwala burkina chanyo fama jugu na be aba bo ka jiye ka bo ka gen e fantastique ka fuike wallahi mo chama tege be jede su bolo ou be essence di ou be information di ou be domini di ou be munition di. Donc abela jele kuma mere n'est-ce pas bela jele ame donc abora en nifo donc Malien ako tuguni oluka mogo do fana midele me mogo nbulu oluka mogo do midele me mogo nbulu est-ce que vous voyez et ben 10 minutes jambi woli ka dans 10 minutes quoi 10 minutes donc abela jele kuma me Malien bela jele ya mede. Bon, en même temps aussi, aka kuma worola ay kuma do fana fo, c'est ça c'est très important. Ou keleme ka doso nyamoko chama de mine ka tanu kasola. Ne bena question de poser Malien ku. Ay woro fana fo de agogo ka mogo be kasola ko golubla. Angola me. Na sisa chene keni. Tolo ba duwa. Doso duwa. Mo jolle sara sumadu. Sumadu. Ote majama sira lawa eteka kuma mewa mo sara kuma sa wallahi ala ka hinta bawla nebe min ni tension mo fe halin na ote dosu deme aya doka fo dosu doke aya doka toroba doke aya doko kuro president vacances president douza president bayangana president somatu fokata dofri u jamanke uyisa alhamdulillahi rabbil alamin obo wasake Mali bain kona ya seware checkpoint tumbe watimina utsika teme numbora Burkina sisa kapo bankas frontier do kana jalo kana seware mo tukumbe dutu mo chama uya mo chama puse kata akorla ni akor ke ni jatu subete bibi sala mo foi ezira foi fo anga tege ni nyonga anga barake c'est tout président de la transition ministre de la réconciliation anga barake ñofay nata amano sura su mo be forona wallahi ube barala amu fo voilà mais mo be forona ulu fana be doso valeur do antega be ñombulo uba do anyemi amba do yemi voilà ambe barake ñofay voilà amu fo voilà kuni che unu baraji voilà mo no bina akame mais anga hina Mali
na sa mo mun sara ika inala ni be kuma kana donso c'est dire dogono donso trop ciblé voilà donc malien bela jele kuma ime u ka mogo do fana be kaso la u ka donso nyamogo do be kaso la o fana réclamer ko kulubla u bane be kulube bla u se ko ke ali chini asiminte ka donso de me amason pour anga sorasi nyamogo fefe be abe dun kaso la ça c'est un aïta Mali ambassade be djia dugo la malien fait bebe dugo la aïta ambassade malien munu be Côte d'Ivoire malien munu be aya kiala kawakata ambassade la be taka asura be sura sudi on bi se ka gagner kele la chogo jume asimi nga officier ben nomi abebe bureau kono civilu ka nga barami ka sura sube ko bara de kebi civilu ka nga barami ka sura sube ko bara de kebi un ça c'est un deuxième mois Mali surasi ngena ba fe bebe kabise ka keleke Abasi Dambele Nema Sagara Asimi Goita abemene ka bedon kasola ku déshabiller ka bo aramela Mali surasi me Asimi bolo kasola bi akatia surasi ba fly ala bise ka here ka Asimi ya okuma aw moge de ala ya Sharin galo le ben normalien una a kolosi de ube bo doso be ka fo doso be ka mu fo chien du doso ko Asimi Goita yere de a surasu yere made aw de chien ngala were surasi bete de doso be surasu fali chini ngo ron fana fo ka daga mais chien ngala be aw yere aw surasu yere de la ça c'est une vérité o dogolente o chien ngala chete musote Asimi Goita edidu problème kelem be bi a jelem Asimi Goita jelema ka gobi doso be ki plenge bebe ki plenge a jelema ka gogo wulum soni bobi ima atara diago ya sondage ke ah wai malien be fe malien city fe ko Asimi Mali surasu na bi se a genga boy ni korane cheni te ka Mali libéré na Asimi Mali libéré ka fona ma tunya mogodi na ya toy abe suk chaman kashi mega chien di fana nega soutien be armée malienne hein uye beke jadisi uye galon robela kasoro olu yere de chien ngala wi ibe déstabilisateur yere donde ni be déstabilisateur définition ngini oui Asimi Goita di les trois bandits là les quatre bandits qui sont là ou les déstabilisateurs oui ou na jamana kumbe chogomi jamana to jugu aradi anye kidal perdi ay flega ane fils fana perdi dongo do am ko lege ko kanya malien bekiski kala jedro depuis Asimi Goita bel de cerveau donc kasola ka galon tika ka noro rose poivrona ka galon tika ka noro Clément Dambele la ay la jaka kobe ka tanye fedi wa wa be ka sikin ko fedi parce que me kuma kele fayna jogo flabe na ye adamadina akana amasaka kela yere ba yere kungulu chibo chechilina ni mogo nalo na katla ka juguya nalo ma juguma ka mogo ka nalo mogo ka ke nalo ma yi katla ka juguya o be taka o bolo ko juguya de be fanga dale ma Asimi bolo abe minali fefe ko de bale ka fanga kisi o atado ka be ka yere siridi atado ka be ka yere muruke ka yere kono de farawi parce que hake be fembe sans fait parce que on ko songa manga de bon Asimi Goita baka ngemu me ko Asimi bakun kan ko jugu nteka fa fam sokoro ma la ka hinala na me ko Asimi bakun kan mayam Asimi maki bay iba dusu kashi abe foni mo ko mo ma ko dusu kashi de aben alache Asimi fa ne ameka fa kun kan ndaro ni ko were be nte mu ngala ma de nanga na me ko Asimi fa kun kan nyo fona me fa kan ba kan me denkara mo ko langulu o denkal to be on abe fode mako du jaka e ba danga diate mo ko baligete ke président o Robert Gueye ni Asimi Goita be wulu jolle bula Asimi jelma ka gobi ko wulu musoni bobi ma shi ta febi billahi hal ni Asimi ta ka flikere ma wulu te songalaje beti kerala awa do be kala ni Asimi to ko fo ali kare kono mo ko dusu be tien ça dit que danga dia si mana fo ni de fora quoi jebe ku e ke sanu berede mais bi hali sula kafsani Asimi hali bere kene kafsani Asimi bi hali fou hali fiembe ci fou o kafsana bi ne Asimi Goita yi abinjoko Asimi binjoko jugwara Allah Asimi ga fanga be na fo abina fo sa non Kylian Mbappé ga fo kale TG Francis fede comme kale betager Mali équipe nationale là o te ga yere valeur jigia Allah ko fleni donso ya fode et puis
doso kelema fo anga janga Noël fana ka kuma la mais Noël fana kuma ni fo anga janga Noël la mais yaro la accord ma kisi accord be janfade asimi goja no wulu fleni bamako ubita ka baga politicien ni fema ku mina ku datu anara peru mumi accord signé ni a terrorisme fanga sorobi ka jamana kele de ulu de folo kana mine kuma fle kuma be fle kuma fle bela jeli amo ata tebani ngaw ame do de ganga jamana yi ay kuma do fana fango fana kala ngo fana metu nego terrorisme tiga anfa ka bayngara region kona ne asebe atigi demse ka tala nga kon Facebook ka nego fagali mimi ka keni terrorisme tiga anfa ka ne wo fokku na ne de ba don wa odeni terrorisme aw ma fuike munu ya ansena ambulo sirika di aw ma de munu de ka animbo su anikle no e mali famoni di bibi mase an yafo angu mali famoni terrorisme tege bi nyogon bolo mogo bora ka annen ko tseka ke o terrorisme bora ka confirmer sisa abela jeli amere kuma be fle kuma be fle yaro ni mabo segu tungara dade alaka maligo alaka ko ke heray anye ni information di soro ka iraula ka fo mali be niveau minabi ça ne va pas et puis anga kan anya me ko yuwaru ko we cheni do anga sura so kunde cheni kera dogono dugulu anten dugula we oro chama de récupérer mo gon be ka avancer de koy alaka dongo do dugu jam mo gon lili be ka du yara anya ye sanno anya ye ku tero chama faga uta dabla koy hal na ye wakele fa hal na ye tero wakele faga bi shini wakele were be bo mo gon nu flene munu be ka na ça dit que ne mu fana tant que amman nu gende ka yambla antisi maka tiende fana abe ngine oro kilingo nunu keleme ki teke di nyoko madi asimi goita ne ndenga kigungani fana ngaka iri conciliation ngani mali amason analo no sara bulo ale ka fin de mali ko bulo ko kate sakoyi nalo la to mulo kate sakoyi ima na betaka la kungolo meta awurubulo madu abetaka ba ko urubu kok ay film de la ko urubu koka ay to asimi goita photo na jeba abetaka ba ko urubu kok sara fo italabli ni ko asimi follow asimi gun norolindo fi be nyaba fe hali chelama ni ko asimi be nyaba fe me bia jelima ka go che jelima ka go bi asimi goita jelima ka go hali soso taki a jelima ka go ko wulumsoni bobi be la iba asimi la jabi I dusu be chende quoi folo ni ko asimi la je I cheto fi be kawala me bi ni ay doro abongo shin bi jatege ni mi ni to raka siwa asimi la o te jaila kana siwa asimi la de ne sigora asimi la o dugu je ma fina ne problème ba de soro ana siwa asimi la de non dono be kala hal na asimi to ko fa wulu na kare kono ba poronchi ne de flega kuma ni fana ala ko arjana da ala arjana da le ka asimi ko tabla arjana kono ay panga bo arjana kono ka tigere bla jahannama kono danga mai Allah enene manyu dunya